républicain ɲɛma Kevin McCarthy ka l'Amérique wasabulon ɲɛmaya laɲiniw ma sira sɔrɔ arabadona a siɲɛ filanan na u ka kulu tɔnsugula ladalatigiw banna k'u ka kan d'a ma vote senfɛ. Californie mara ye état d'urgence bila sen kan arabadona ne ka tila ka mɔgɔw wajibiya bɔ u sigiyɔrɔw la Santa Cruz sigida la sani sanji fiɲɛma kasaraba min dabɔra kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na ka sabu kɛ wagati yɛlɛma ye binni na u ka marayɔrɔw kan. Fɛrɛ kɛnɛba subahana mansimafɛnw kan kɛnɛ dayɛlɛla alamisadon Las Vegas Nevada mara cakɛdaw ni degedenw bɛna u ka fɛn dilannenw jira jama ani kunnafoni laselilaw la. Amazon bɔlɔlɔ butigiba bɛna u ka baara 18 ɲɔgɔnna dabila a ɲɛma Andy Jassy ka laselila arabadona 600 ɲɔgɔnna bɛna bɔ baara la min bɛ jate bɛ bɛn baarakɛla 700 ɲɔgɔnna ma. Arabadona mɔgɔ 8 denmisɛnnin 5 jate bɛ min na su yera ni marifakisɛnɛw ye u fari la so dɔ kɔnɔna na Utah mara la marakɛlaw ka laselila.